Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ foli lase an lamɛnbagaw ani an kanubagaw ani mɔgɔ ma sɔgɔlen don aw ka media mandi la n'o ye awa Zikiri Plus ye. Alhamdulillahi tanu bɛ Ala ye awa an sigira tuguni an n'an ka belebeleba n'o ye awa Nɛma Karamɛnta ye. An b'a fɔ Nɛma ko salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa ta'ala. Kɔri basi ni man tɔrɔti la. Wala tɔrɔsi kɔni tɛ yen. Ayiwa an sigira an ka jɛmukan mandi na tuguni n'o ye awa turabu gundo ye. An b'a fɛ i ka sigi k'i tɔgɔ fɔ maaw ye tuguni k'i sigiyɔrɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna. An ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni babu ye fɛn min ko bi ta in ye awa tondigi Gariya ye. I ka sɔrɔ k'i da don Gariya la ka dɔ fɔ an ɲɛna alhamdulillah. N tɔgɔ ye Nɛma. N jamu ye Karabanta. N bɛ bɔ Nuboso. Bi n sigilen don Garantibugu. Tɛrɛmisi filanan na. Ayiwa alhamdulilayi an bɛ numéro kun fɔlɔ di an lamɛnbagaw ma n'o ye awa 00223 73 38 awa 82 10 o ye Nɛma Karamɛnta ka numéro ye i y'a wele wagati o wagati a b'i laminɛ. Ayiwa belebeleba an bɛna don babu kɔnɔ ko babu in sigilen bɛ tontigi Gariya kan. Ayiwa mais sani an ka don Gariya yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ an bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ k'i da don turabu la i ka dɔɔni fɔ an ɲɛna turabu la ka maaw hakili jigin an ka sɔrɔ ka don babu kɔnɔ. Turabu ye min bɛ na a bɛ o fɔ n ye i donna min na a gɛrɛgɛrɛ b'i ma a bɛ o fɔ n ye i ka hɛrɛ bɛ na i ma a bɛ o fɔ n ye min bɛ ka garisigi ɲɛ a b'a fɔ n'i ka garisigi tiɲɛnen don sababu min b'a to i ka garisigi bɛ ɲɛ a b'a fɔ n ye i bɛ muso ɲini na sababu min b'a to i bɛ muso sɔrɔ ou bien i t'a sɔrɔ i yɛrɛ ɲini i t'a sɔrɔ ou bien i ka t'a fɛ i b'a sɔrɔ nin ni nin kɛ. Turabu kɔrɔ ni bon nafolo ko b'i la tɔɔrɔ min bɛ ka nafolo ko la min b'a bɔ a la i ka nafolo sɔrɔ i ka taama sira ye tɔɔrɔ min b'a la min b'a bɔ yen i ka taama i ka si so kɔnɔ tɔɔrɔ b'i ka so kɔnɔ tɔɔrɔ min bɛ bɔ yen turabu nin laturu ye nin de. Alhamdulillah belebeleba i bɛ se k'a dɔn i bɛ se k'a dɔn kunbɛn i bɛ se k'a dɔn kunbɛn nka i b'a ye kɔni. A mana bi kadi ayiwa baasi tɛ yalima Nɛma Karamɛnta awa tontigi Gariya an kɔni b'a mɛn turabu kɔnɔ ko tontigi Gariya tontigi Gariya yɛrɛ ye jumɛn de ye a bɛ turabu so jumɛn de la tontigi Gariya yɛrɛ bɛ sigi cogo di a bɛ kuma cogo di a bɛ mago jumɛn de ɲa a bɛ mago jumɛn tiɲɛ. Tontigi ye nafoloden ale ka so de ye nafolo ye diɲɛ nafolo bɛɛ so ale bɔra tontigi de ka so tontigi de kelen fila kelen kelen diɲɛ nafolo so bɛɛ bɛ bɔ tontigi de la ale de ye jinɛ ye wari ye jinɛ de ye ale y'a jinɛ so de ye ale ye jinɛ so wari tɛ jinɛ ye jinɛ den de don ale de ye wari tontigi wari n'i y'a sɔrɔ dɔrɔn i b'a siri de k'a siri ni wari caya manani tɛ to a la Allah donc tellement que n'a nafolo jabiri bolo mana de bi don a la a tɛ se ka bila poche kɔnɔ ten ayi wari mugu tɛ siri wari de don ayiwa n'amu mana tontigi Gariya a bɛ baara cogo di bon a baara cogo ka ca n ye min ta nana cogo min na n ye min ta n ye min laturu gosi n ye a nana position min na turabu bɛ baara kɛ o sira de la ni maa min nani ma donc i bɛ fɛ k'a ka nafolo ko baara kɛ a tɛ se ka kɛ abada f'i ka turabu de da ka sɔrɔ k'a lajɛ n'a bɛ kɛ cogo min na i bɛ sɔrɔ ka tontigi Gariya don a kɔnɔ walima cogo di de. n ye laturu da programme min bɛ yen i b'a ye o y'a kɔrɔ ye a tigi kan ka baara qualité min d'a ma ou bien a kan ka taa sira min fɛ o de bɛ fɔ a ye. Alhamdulillah ayiwa baasi tɛ Nɛma Karamɛnta an ka abonné caman bɛ yen nɔ u ye ɲininkali dɔw fana kan na donc an bɛna en profiter nin sen fɛ k'i ɲininka olu la ko yalima e bɛ turabu ni jiri de baara wa walima e bɛ turabu nasiw bɔ wa ka baaraw kɛ wa walima yalima i ka base yɛrɛ turabu dɔrɔn de ye i tɛ wurudi kɛ wa walima i tɛ kaliwa kɛ wa ou bien i ka base de ye turabu dɔrɔn de ye. e ɲininka min na turabu yiri bɛ yen a ka ca turabu nasi bɛ yen a ka ca turabu saraka bɛ yen i y'a faamu ni dɔ bɛ yen foyi t'a bolo bon awɔ waati na o b'a dɛmɛ sira dɔw la i b'a dɛmɛ ni fura de kan ka di a ma ni a fɛn dɔw de kan ka sɛbɛn ka di a ma o ye dɛmɛli ye
donc bana ba to ka fura don dia ma mi ba to be sika ta ma na bana be wulde kele de ni tiens aywa alhamdulillah o famera kosebe yalma nema karamenta mamu be turabu kala papier la barisa bu kuma chama ambi nyininga ibi fenwere fo minga girni korole mais ambi fe gi nyininga tuguni barisa bu bitain fana kuma do la turabu dala do bi turabu da duguma do ba da papier sanfɛ o nga munun ba kala livre la ani munun ba da papier sanfɛ ani munun ba da duguma yalma différence jumɛn be nunu ni ɲɔgɔn cɛ ye kuma chama do nyona sede sisan minu ya kara kidabu na kuma be kuma do kana o de ko do ha kidabu yi iba jigi chugo fam turabu na chugo binna anana idrisa bolo chugo na jigi na chugo binna ibo fam an turabu do ne te kile ana do ne te kile ay mogo doy i mokura na kara makidabu kara nge ba fo shini ni binake emi du ba fo ha ye mi du ba fo ka fa makara ya ka fo be kira budo ni yo mogoy o ba de tishira kile de cheno te kile bo ire an donala an ire sira ire doma aya kidabu ni a kidabu ilaje anan tabule abe shira kile ga na onya shira ire doma fara u be nyon bila na chugudita o tikili abamana kuma ana larabu ya kuma ta kile bamanan kan ana arabu kan kilinte différence du même bouche kuma chugo ta kile me ya kara larabu ya la ada siga mo wulu ku fofio fa ki nyine gade ne che fa ka nyine gade na mu kama nana ni kama abala jabo ni ko nana garsi ko la abiga garsi ga sholaje ni ko nana furuko kama abiga furuko sholaje ni ko nana tamasala abiga tamasala laje ni ko bina imman kila da bana sholaje karshe nana ni kama ta shiga ko donc vraiment nan ni kama ni bina shora ta shiga fo mi do on nyoche wodeni mo ka da duguma fo ngabala katemenika nga yira kwa ni be shira duguma ko le gwashile mbe ta ni refe nga fanga bale la katemenika donc dugukolo tay o de fanga ka bo katemenika nga okorote ko ni fana mai ayi Allahu akbar ganne yira kon be ndire kenti be shira duguma ko le tayna gondo do be yira ni na be siga ke minu ba gwashi duguma be yira do yira ni na nte wodo nga yira fa fa kono amai ha donc yiga famu ya lela mfamula ne mi nyilika ale mani nga be siga ke minu ba gwashi duguma ibe do gondo do yira ni na nte wodo ala ne ko na fa fa amai ni fana doni do nteni do ala ni la tumba kede ambe moni kenya shira do ma me duguma kule sa papier tambulere amba ba goshi donc ni keto ka ke funa soro papier de tibulo ayi ali papier yera do bi ni bi donjo yera ka tiala fe de tan papier wo ya tamna do shira do ba duguma kule sa ba goshi ma te boga aywa bajite kramo ganyo yoro famu ko sebe ama feka singa na nga temu kono tuguni noyi awa garian yalma garian e bi se ka mako jumen di glan garian la ka soro na fulugo bara fanate walma no soro garian yere di ti se ka bara wore ke fo na fulugo walma ti se ka tieni yere fana ke walma tieni no yere fana ka jugun bi fe ka doni fo anyana o fana garian kon tieni ka bo ka fe ira shiri ma fo dora ta ke ka cha ka fe ira shiri ganya de ka cha ale don ka cha le ka ta ma fa cha ma ngan ta ka ta go shira la ka arma din shiri ka do ka koroti ira dla abe bo ganya cha ma bo ganya de la garian kilimpe pe yiri tala ya yiri bashara yiri bala ado ashira do be yiri bala ashira do be do fara donc ya ginu mayre wa ginu mayre garin ya kon ceni kabo ale de jina de abasiga penta maka de ha adin tele abasiga cen ta maka
ita dɔn ne t'a dɔn nin fana ye tiɲɛ a yiri ka ca ale bɔgɔ ye bɔgɔ kate min bɔn ani bɔgɔ si tɛ kelen gardien bɔgɔ n bɛ deli k'a fɔ laturutigiw bɛ bɔgɔdenw dɔn nin ye bɔgɔden ye nin ye jiden ye nin ye fiɲɛden ye nin ye tasumaden ye nka bɔgɔ pɔgɔsɔ ka bɔ ɲɔgɔn na ka jiw bɔ ɲɔgɔn na kelen kelen ka tasumaw bɔ ɲɔgɔn na kelen ka gɛlɛn nin de ye nafolo tasuma nafolo bɔgɔ ye gardien de nafolo bɔgɔ ye sanu bɛ bɔ bɔgɔ min na o de ye nin ye simɔn ninnu u b'a fɔ nin de bɔgɔ ni n y'a faamu sisan hali bɛ se ka sanu baara kɛ ni gardien ye gardien de yɛrɛ de ye sani bɛ bɔ dugumakolo min na ale de ye o yɔrɔ de ye ayiwa o de ye nafolo bɔgɔ yɔrɔ ye ayiwa o kumana karamɔgɔ o bɔra la numéro di awa ala i bɛna bɔgɔ yala tuguni anw fɛ an bolola baara fɛn na bɔgɔ ninnu ale de ye simɔn o karite ninnu a kumana a tɛ tɛmɛ nin kan alhamdulilayi belebele karamɔgɔ ta ka numéro an bɛ segin k'a di tuguni 00 223 73 38 82 10 donc ni belebele ka numéro ye halisa an bɛ tɛmɛ ni babu tɔ ye ayiwa ne ma karamɔgɔ ta an bɛ segin ka don babu in kɔnɔ toujours n'o ye gardien ye n'o ye nafoloso den ye i ko a bɔgɔ k'a ni bɔgɔ tɔw tɛ kelen ye ɔ i ye différence caman fɔ a bɔgɔ la mais mun de ye gardien kɛ jinɛso ye turabu kɔnɔna na jinɛ ka ca jinɛ ye seki ye ale jinɛ ye wɛrɛ jinɛ de ye nafolo jinɛ de ye nafolo jinɛ ale jinɛ o jinɛ de ye ayiwa donc gardien min filɛ nin ye a turabu mana wolo a bɛ se ka mɔgɔ bilasira cogo di a mana sigi sigiyɔrɔ minnu na a bɛ mɔgɔ bilasira cogo jumɛn na n'i y'ale kɔni cayara turabu la yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'ale kɔni so i bɛ se ka kɛ i bɛ se ka laturu gosi sisan a bɛ se k'a fɔ sisan nin sisan wɛrɛ ko de bɛ barani de nin ko in na misaliya la n'ale cayara ayi a ka so a bɛ se k'a jira laturu n'i ye laturu gosi laturu de b'a jira i la nin de bɛ yen wɛrɛ ko de bɛ nin ma nin furu tɛ kɛ wɛrɛ ko de bɛ nin ni karisa cɛ kɛlɛ sɔ bɛ nin de wari ko de bɛ se ka u bɛɛ falen tontigi ka so de bɛ se ka u bɛɛ jira n'a taara da a ka so kɔnɔ ayi mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka sɔn ka don a so kɔnɔ ka kuma mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka laturuden wɛrɛ bɛ se ka taa kuma a ka so ka taa kuma jugu fɔ ayiwa an bɛ fɛ ka halisa i k'i jɛya i bɛ bɔ laturu gosi la i bɛ don yɔrɔ min na o ti tontigi den kelen min filɛ i bɛ se ka baara 100 k'a la nka n'i ye laturu gosi laturu de b'a fɔ nin bɛ yen nin bɛ yen wari ko de bɛ nin ni nana wari ko de kama ni nana furu ko de kama ni nana taama sira de kama ni mɔgɔ mana man kɛnɛ ni muso de bɔra a ka so laturu de bɛ se ka nin fɔ nin ko in bɛ na ne tigi ma dɛ e b'a ye kɔni a bɛ na dɛ ɲinɛ minnu ko laturu tɛ yeli kɛ o kɔni ye nkalon ye yɔrɔ o kɔni ye n bali mais ko tɔgɔ bɛ fɔ laturu kɔnɔ yalima kojugu a t'a jɛ fiyewu tɔgɔ damaw bɛ laturu la a bɛ se ka o jɛ fiyewu tɔgɔ dɔw bɛ laturuden dɔw bɛ kana tɔgɔ fɔ a la olu ye taga sagiden ye n ye olu tɔgɔ nana t'a tɔgɔ fɔ laturuden dɔw bɛ yen n ye tɔgɔ fɔ a tɛ wuli laturuden dɔw bɛ yen n ye ko karisa nin dun a tɛ se k'a bɛrɛ a m'a dun fɛ a y'o dun karamɔgɔ kumana a tɛ tɛmɛ nin kan n'i ye laturu gosi laturuden dɔw bɛ yen n'a nana i b'a fɔ karisa e nin de dun e nana a tɛ se ka wuli fiyewu Allahu akbar karamɔgɔ bɛ dɔn cogo di a bɛ laturu kɔnɔ o laturu den dama dama bɛ yen o dun tɛ nkalon tigɛ fiyewu olu dumuni bɛ yen olu tile bɛ yen karisa e nin de dun si e nana walahi a tɛ se k'a sɔsɔ ayi karamɔgɔ ka laturu dɔnniya fɔra cogo min na a ka girin ka tɛmɛ bɔn laturu ye dɔɔnin de mɔgɔ t'a dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan laturutigi yɛrɛ bɛ kungo dɔ ye balaw dɔ ye a ɲɛsinlen d'a ma a b'a kunbɛn a bɛ dɛsɛ fɛn dɔ b'a sɔrɔ o bɛ laturu la dɛ mɔgɔ tɛ kɛ ala ye donc i b'i ka dɔnta de don a la ka kisi ka hali yɛrɛ n ko laturutigi yɛrɛ bɛ balaw natɔ ye ka n'a ma a b'a kunbɛn a bɛ dɛsɛ balaw b'a sɔrɔ tiɲɛ na a tɛ tɛmɛ o kan o kɔrɔ ko laturu tɛ dɔn ka ban a tɛ ban nka i t'a ye a bɛ sɔrɔ hakili maa sɔrɔ ɲɛ b'a ye ɲinɛ minnu ko laturu tɛ yeri kɛ n bɛ kuma min fɔ ka n ta n ka libra ma ou bien ka n photo da olu photo kɛrɛfɛ ka kuma a kan sa
kɛlɛ t'a la ɲɔ nani t'a la ɲɔ fa nani t'a la ɲɔ burijɛ t'a la an bɛ dibi da dɔrɔn o ma nɔgɔn dɛ karisa de bɛ ten e bɛ ten a bɛ na ɲɔ fa na ka ɲɔ ba na ka ɲɔ burijɛ o t'a la dɛ an bɛ kurusi kɛ kurusi cɛ naani la cɛ duuru bɛ taa kurusi ka ni min y'a sɔrɔ fa naani bɛ nana ba naani b'a la laturu masa bozomori mɔgɔ bɛ o tigi de la a y'o mɔgɔ kɔni ɲini mɛ n b'a dɔn maa si tɛna yɛrɛ ci tigɛ barisa ko turabu dɔnni n'i ye bozoya fanba yɛrɛ lajɛ a caman sigilen don turabu dɔnni ni dɔnni wɛrɛ wa a bɛ se ka kɛ n bɛ kuma fɔ dɔ b'a fɔ bosokɛ da ka bɔ siga tɛ nin na n da ka bɔ tiɲɛ don e min ko n da ka bɔ ala kama aw bɛ deli ka ɲɔgɔn dɔgɔya a tigi ka se ma ma n t'a dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan n t'o dɔn laturu la o tɛ laturu fan bɛɛ la n'i sera ma dɔrɔn laturu banna o tɛ diɲɛ bɛɛ la i b'a kara de tila i bɛ min dɔn a la i bɛ o de t'a la nka n y'a mɛn mɔgɔ o mɔgɔ da la diɲɛ bɛɛ la n de bɛ laturu la ka tɛmɛ bɛɛ kan nkalon don. Alahu Akbar i ye nin fɔ i y'i kan kɔrɔta ni nin kosɛbɛ. I bɛ dɔ de dɔn a la i b'a tɔgɔ to a tɛ ban abada ka mɔgɔ ɲininka o yɛrɛ nkalon o ye garibu de ye. Wɛrɛ de kan ka bɔ a la pewu. ayi o kɔni ye garibu de ye n'i mɛnna a la i tɛ mɔgɔ ɲininka karisa nana nin kama ni programme de b'i ma i sera k'a furakɛ o i ma sera k'a furakɛ o i k'a ye kɔni. programme min b'a tigi ma a tigi nana ma min ma i sera k'a ɲɛnabɔ o i ma sera k'a ɲɛnabɔ o i ka bana ye kɔni ye karisa nana nin de kama. C'est normal. a bɛ se ka kɛ i bɛ dɛsɛ a ma i bɛ se ka putara k'a la nka ɲɛ kɔni b'a ye. ani tiɲɛ ni dɔnni yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ye a dɔnnibaa yɛrɛ man ka maa ɲininka e nakun na minɛ belebele nin ye tiɲɛ turabu ja ti dɔn ka ban ayiwa ɲininkalikɛlaw ye ɲininkali kɛ tuguni ko yalima i bɛ se ka filɛli kɛ mɔgɔ ye k'a sɔrɔ aw ma ɲɔgɔn ye wa ko ka tila k'i ɲininka n'o y'a sɔrɔ i bɛ filɛli kɛ kɛcogoya jumɛn wɛrɛ la. n'i ni mɔgɔ min tɛ ɲɔgɔn ye n'i y'a tɔgɔ fɔ bigi ma dɔrɔn a n'a jamu n'i y'a bigi gosi dɔrɔn a bɛ taa wuli ale ka kungo ye nka e yɛrɛ min bɛ so kɔnɔ e b'a la min bɛ na a b'a la n y'a tigi tɔgɔ fɔ n y'a tigi sigilen don a tigi bɛ yɔrɔ wɛrɛ la o n y'a tigi fɔ tɔgɔ fɔra bigi ma an y'a gosi dɔrɔn n y'a lajɛ dɔrɔn ale de programme bɛ na nka i k'i kɔlɔsi dɛ e yɛrɛ b'a la i k'i kɔlɔsi dɛ min bɛ na a b'a la mɔgɔ dɔ bɛ sira la a b'a la aw minnu bɛ so kɔnɔ ni programme yɛrɛ bɛ yen dɛ. alhamdulilah o kɔfɛ tuguni an ka ɲininkalikɛlaw ka ɲininkali wɛrɛ bɛ yen ko yalima jinɛ bana jugumanba yalima i bɛ se k'a furakɛ cogo jumɛn na. jinɛ fura o a sitani fura a bɛɛ ye kelen ye a hadamaden bana o ale an bɛna fɔ cogo di pali. farikolola bana yɛrɛ. laturu de b'a fɔ nin kɛ nin tɛ furakɛ taa dɔgɔtɔrɔ la. e min y'a gosi i tɛ se nin na dɛ a bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ la n'i ye nin fura ni nin fura ye kɛ a bɛ kɛnɛya a bɛ bɔ fo e k'a lajɛ de. turabu de bɛ nin jira i bɛ sɔrɔ ka baara in kɛ. donc n'i y'a faamu sisan ni jinɛ bana juguman bɛ mɔgɔ min na i b'a lajɛ fɔlɔ de k'a sɔrɔ. n'i ye baga tun na n'i ye nana laturutigi fɛ a b'a fɔ taa yafe a ka baga ye bɛ yafe parce que fan bɛɛ n'a den de don o de ye laturu yɛrɛ cogo ye n'i mɔgɔ nana fɛ fo e k'a ka ko de lajɛ fɔlɔ programme min b'i ka o dɔya n'i baga tun na kungo kɔnɔ sisan a bɛ yɔrɔ min na i b'a dɔn. ayi abada. laturu de b'a fɔ i ɲɛ taa nin fɛ i ka baga ye bi n'i bɛ taa donsoya la kungo kɔnɔ laturu de b'a fɔ taa numan bolo fɛ taa kini bolo fɛ bien taa kɔrɔ fɛ bien taa tilebe fɛ laturu de bɛ sɔn o ka o fɔ i ɲɛ. donc o la sisan. n'i bɛna wari ɲini n'i ye laturu gosi i kan ka wari sɔrɔ sababu min na a bɛ o de bɔ kɛnɛma sini taara dɔgɔtɔrɔ fɛ lajɛ bana karite min bɛ maa dɔgɔtɔrɔ ye ni bana ni bana ye programme bi a bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔ b'i filɛ k'a tɛ se ka kɛnɛya o a bɛ dɔwɛrɛ bɛ na a b'o kɛnɛya nka e b'a ye kɔni ni bana de bi. hali n'i tɛ se k'a furakɛ kɔni b'a ye. a b'a ye. tiɲɛna laturu ye jinɛ. e yɛrɛ bɛ bana de se ka yɛrɛ furakɛ. laturutigi yɛrɛ bɛ se ka bana de k'a yɛrɛ furakɛ. laturutigi yɛrɛ bɛ bana a b'a yɛrɛ furakɛ. laturutigi bɛ kungo ye ka n'a yɛrɛ ma a tɛ se k'a kunbɛn. a dɔw a b'a kunbɛn a bɛ min kunbɛn a ka ca. dɔw b'a yɛrɛ sɔrɔ a ka ca. o tuma na karamɔgɔ an ye belebeleba faamu nin fana na
barisa bu ma do waati be ki turun ka gɛrɛ nka o n'a ta o ta ɲininkali tɔ minnu bɛ yen nɔ an b'u kun tigɛ nka n'ala y'an sigi émission tɔ la tuguni i bɛ n'i da don o tɔ fana na barisa bu cɛyako furaw ɲininkaliw b'a kɔnɔ kasoladon gɛlɛnw ɲininkaliw b'a kɔnɔ ani maa min yɛrɛ garijɛgɛ yɛrɛ de datugulen yɛrɛ de don doluko kumaw bɛɛ b'a kɔnɔ dɔ garisɛgɛ ye sanji ye a yɛrɛgalen dɔ bɛ a k'a kun dɔ garisɛgɛ n y'a na dɔrɔn o ka du de b'a tiɲɛ o ka mɔgɔw de b'a tɔrɔ a bɛ garisɛgɛ tiɲɛ programme ka ca ma bon a kuma ka ca a sababu ka ca nka ni mɔgɔ min magara ne la ɔ kɔni bɛ diya n ye n bɛ o yɛrɛ yɛrɛ de dimi b'i la fa naani t'a la ba naani t'a la mɔgɔ ne ye mɔgɔ fitinin de e min ko e mɔgɔ ba ye e b'a dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan mɔgɔ fitinin gasi a la sa n de ko ɲininka tɛ turabu la Allah i y'o fɔ mɛnɛ i y'o sɛbɛkɔrɔ fɔ vraiment o faamuyara karamɔgɔ basi tɛ yalima maa min bɛ yen ale ka commerce kɔnɔna na sanni yɛrɛ de ti kɛ abada walima n'a bolo donna nafolo la a bɛ tiɲɛ yalima o fɛn fila in maa min ka feerefɛn dɛsɛlen don ka san a kamana gan b'a la yalima e bɛ se ka baara turabuden jumɛn n'i ye turabu lajɛ ni min nana fɔ dimi la wala ni minnu nana juguya la i bɛ wulu de bɔ a la dɔ garisɛgɛ ye bɔgɔ ye ni bɔgɔ nana i bɛ bɔgɔ ye bɔ a la min b'a tɔ bɔgɔ ye bɔgɔ ka giri garisɛgɛ salen don i bɛ bɔgɔ ye min ta fiɲɛ bɛ a minɛ o la tasuma o bɛɛ dɔ bɛ yen a ka suma ji de nana a la min b'a kalaya mana k'i da sogo ni ko ayiwa basi tɛ bɔgɔ bɛ mɔgɔ garisɛgɛ la a bɛ sugu bɛ diya wa nka n'i ye kelen min gosi e lamina kɔni bɛ bɔ o ye bɔgɔ ye n'i ye kelen min sɔrɔ kɔni e lamina bɛ bɔ nka ka taa sɔrɔli ma tɔɔrɔ b'a la ayiwa siga t'a la karamɔgɔ fana faamuyara basi tɛ mais yalima cɛ ni muso cɛ maa min muso bolila walima maa min yɛrɛ de bɛ fɛ ka muso dɔ ta k'a furu a kamana gannen b'a la e b'o baara kɛ turabu kɔnɔ cogo di n'i ye laturu gosi a ko karisa n'i taara nin kɛ a ye nin sira kɛ bɔ a ye nin dilan muso ye bɛ sɛgɛn i y'a mɛn ou bien n ye nin dilan nin muso ye kan ka sɔrɔ a caman bɛ a bɛ ɲɛ a caman de bɛ ɲɛ kelen kelen kɔni bɛ tiɲɛ dɛ nka n ye laturutigi maloya mɛn i b'a maloya yɔrɔ dɔn wa n bɛ o yɔrɔ ye fɔ n ye n ye laturutigi tɛ malo dɛ taa nin bɔ i bɛ nin sɔrɔ i y'a bɔ tuguni dɔ wɛrɛ nana kuma o se t'a tigi ye si a ye bana n taa ni lɔtɔrɔ la n ye furakɛ e nana tuguni bana in baba fura banna bana in bɛ kɛnɛ wa a ma nɔgɔn dɛ yɔrɔ in walawala mɔgɔw k'a faamu hali sisan sinon n yɛrɛ y'a faamuya i y'a faamu n ɲininka la sisan e banana laturu ni lɔtɔrɔ bɛɛ ye kelen e banana laturutigi yɛrɛ bɛ malo min na a bɛ malo min na ɲɔ karamɔgɔ su bɛɛ lajɛlen k'a bɛ kɔlɔsi sama laturutigi ta k'u lasago ma a b'a bɛɛ tiɲɛ a b'a bɛɛ tiɲɛ e banana sisan e taara lɔtɔrɔ su kɔnɔ laturutigi malo yɔrɔ o ye fura sɛbɛn kun ye ka bana yɛrɛ nɔgɔya a ma ban e bɛ segin ka taa lɔtɔrɔ la o tɛ e tɛ segin tiɲɛ bɛ segin laturu bɛ tigɛ saraka fɔ n ye minnu kan ka kɛ a kɛ minnu kan ka kɛ tuguni o se ti ye an bɛna fɔ birikiw de kɛ fɔ birikiw k'a ko jɔ ɲɔ tɛ a tɛ wuli laturutigi malo yɔrɔ filɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni nafolo kɔni b'i bolo i bɛ se k'i ka sarakaw bɔ i bɛ se ka fɛn caman kunbɛn foyi tɛ laturutigi malo nka min kan ka sɛ bɔ saraka la sɛ ma sɔrɔ a taara woro bɔ woro ma se ka sɛ ye kungo ye wuli a ko bɛ kɛ ni fana ye différence ye alhamdulillah belebele ni faamuyara an bɛ segin ka numéro di an kanubagaw ma n'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen n'o ye 00 awa 223 ye an b'a fɔ ko 73 33 82 10 o ye belebeleba ka numéro ye ne ma karamɛn ta bozo mori laturu masa o kumana basi tɛ an bɛna an tɛnku ɛri bɛ k'an ta an tɛgɛ ma ɲininkali tɔ minnu bɛ yen ni ala y'an sigi jamukan tɔ la an bɛna don olu kɔnɔ donc o kɔnɔna na i b'i ka kumakan laban fɔ kanubagaw ɲɛna e ye ɲininka yɔrɔ dɔ la ne yɛrɛ bɛna juger i ko turabu kirabu ani minnu b'a gosi tɛ yɔrɔ kelen wa kirabu bɛɛ kɔnɔ jɛgɛ tɔgɔ t'a la turabu kirabu kɔnɔ
k'a fɔ jɛgɛ lajɛ turabu kirabu lajɛ jɛgɛ kunkolo minnu jɛgɛ laturu b'u ma jɛgɛ kunkolo bɛ yen jɛgɛ kunkolo bɛ laturu b'u ma a tɛ kirabu in kɔnɔ minnu bɛ kirabu karaba dɔn a baganw bɛ yen ni mɔgɔ min ye sɔsɔ kirabu tigi min ye sɔsɔ a ka na an ka taa sugu la a t'i ye kirabu kɔnɔ numéro kɔni dira ni laturu tigi min bɛ na sɔsɔ ni ye ngale fɔ a ka na kirabu ye an bɛ taa sugu la an b'a ye jɛgɛ la an bɛ laturu den jira ɲɔgɔn na a tun n bɛ k'a fɔ an bɛ n'a yaala ta a visa vi de b'a la nka n'i ma kɔlɔsi ta ye n'i y'a jira ɲa visa vi de b'a la nka a tɛ kirabu in kɔnɔ Allahu akbar a ye taa ni kirabu in yira nin na nin jɛgɛ ye de kirabu in na a sɛbɛnlen don kirabu in kɔnɔ ni laturu den de sɛbɛnlen don nin jɛgɛ ye kunkolo la a tɛ kitabu in kɔnɔ anabi donc kitabu yɛrɛ de tɛ k'a bɛ min kɔnɔ a ti a kɔnɔ k'a fɔ n ye kitabu in nin yɔrɔ nin a sɛbɛnlen don kitabu in kɔnɔ nin jɛgɛ de bɛ ni laturu den de bɛ jɛgɛ dɔ ma a t'a la ale yɛrɛ a b'a la dɛ tinani ta n b'a dɔn n bɛ na mɔgɔ tɔgɔ dɔn n bɛ saali ta dɔn n b'a bɛɛ dɔn ni maa min ma sɔn a ka taa n bɛ taa jira la tinani kɔni ye fitinin de bɛ k'o dɔn o ti ye tinani kɔni ta tɛ yala nka tɔ bɛɛ ni mɔgɔ min ma sɔn a ka na an bɛ taa jira la nka a de ye kirabu a tɛ kirabu kɔnɔ a yiri yɛrɛ bɛ ten de laturu yiri n ye jɔra yɔrɔ min na i ka karamɔgɔ ye min fɔ i ɲɛ i jɔra yɔrɔ min na a yiri ka taa a saraka ka ca dankile t'a la nka n ye kirabu ni de bɛ kirabu de dɔn de bɛ laturu dɔn ngale don tabarikala a belebele appel lancé ka ko ni maa min pɛrɛnnen don a tɛ tɛmɛ nin kan vraiment ne ma karabɛn ta an ka foli b'i ye sanga ani waati i ni ce i ka bisimila ko ɲuman na alhamdulilayi an kanubaga fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ jamana kɔfɛ fɛn fɛn bɛ weleli kɛ kuma bɛɛ ko an ye jaabi ye ne ma karabɛn ta ka filɛliw la a n'a ka baarakɛlaw na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'i wale ɲuman dɔn sanga ani waati kɔnɔna na an bɛ segin ka numéro laban di mɔgɔw ma n'o ye awa 00 223 ye awa i ka fanga b'a la 73 33 82 10 o ye ne ma karabɛn ta ka numéro ye n'a y'a wele dɔrɔn ani belebeleba yɛrɛ tɛgɛ bɛ da ɲɔgɔn kan n'o ye garantigi bugu terminus 2nan ye. e bɛna kumakan laban min fɔ laturu kɔnɔ ne ma deli arajo kuma na n da fanga t'a la n tɛ bamanankan dɔn nka e karamɔgɔ ye aw nana ɲininka n ka sujet n ma deli ka kuma arajo la n ma deli ka taa kuma réseaux sociaux kan aw nana sɔrɔ n ka sujet ka na n ɲininka ni mɔgɔ min ye n ka kumakan mɛn n y'a bila bɔlɔbɔlɔ sira la ka taa ni mɔgɔ min ye n ka kumakan mɛn a ko a bɛ na magan la a kana magan la a k'a bila réseaux sociaux kan karisa ni min fɔ gale don ou bien a k'a ka libéré ta aw yɛrɛ libéré ta ni réseaux sociaux bɛ n'a malo a k'a ka libéré ta ne ye min fɔ n ye ngale fɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka n b'a ɲini a fɛ a tigi fɛ ala n'a kira kama an kana ɲɔgɔn buruja an kana ɲɔgɔn saboter an kana ɲɔgɔn fa nani ba nani an b'a jira ɲɔgɔn na mɔgɔ bɛ fɛn dɔ la n'i y'a bɛ a tigi bɛna sɔrɔ an bɛ kurusi da an tila an bɛ laturu dɔ gosi ni mɔgɔ min an k'a tigi tɔgɔ fɔ karisa bi tila n'a tɔgɔ ye nin ye ni an ma se k'o bɛɛ kɛ an bɛ kurusi dɔ da kurusi ni mɔgɔ min y'a ta fa naani bɛ nin na ba naani bɛ nin na laturu la ka mɔgɔ ɲininka t'a la o si tɛ laturu la o ye ɲɛ bɛ karasu kɔnɔ ne bɛ min fɔ kuma laban na o de ye nin ye. alhamdulilayi salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. wa taala an tiɲɛ ni baraji.